da mali kunnafoni point jabarani lajɛbaw an bɛ tilenko kura ka na k'aw fo danti foli min na kunnafoni telima o cunan kan an bɛna da aw bɛɛ lajɛlenlen tulo kan k'a fɔ CNSP cɛdenw u y'a ko k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka taa se diɲɛ seleke naani fan tan ni naani bɛɛ lajɛlenlen ma k'a fɔ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko bɔ bi n'an ka jamana ɲamakɔrɔ ni ale y'a ka baarabila sɛbɛn ni ka o di k'u taara n'a ye a ka so kunu sɔrɔ nɛgɛ kaɲa 2 wagati an ka finitigiw sa u sera n'a ye yen nɔ hɛrɛ ani badina a ka so min yɛrɛ sa ni o bɛ sɛbɛnni kɔrɔ an ka faba o kɔnɔna la ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko an ka jamana ɲamakɔrɔ k'a ka so k'a bɛ lakana o kɔnɔna la ayiwa sa ni kunnafoni de tun b'an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye kunnafoni telima ye aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na a n'aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ